Ivan lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen nin ye Mali kura jɛmukan kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye bi ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 53 kɔnɔna la an ka kunnafoni kumaba olu bɛna tali kɛ ninnu kan. Voix de l'Amérique ani BBC anglais ka kunnafoni tɛmɛ siraw datugura fɔlɔ Burkina jamana mumɛ bɛɛ lajɛlen kan u ka kunnafoni lakɔlɔsili soba Conseil supérieur de la communication fɛ kunungo alamisa la k'u ye Human Rights Watch hadamadenya hakɛ sabatili baɲumankɛ tɔn ka jalakilikanw ka kɛɲɛ ni mɔgɔ 223 fagaliw ye ka lakanakɛlaw fɛ Burkina kɔgɔduguya fanfɛla la. Bubu Kabe bɛ an bolo nɛgɛ kan an n'a bɛna masala a taabolo kan. Niger ta kɔfɛ l'Amérique ye a danatigɛ k'a ka sɔrɔdasiw minnu bɛ dansagokɛlaw dɛmɛli kɛlɛliw la Tchad jamana kan lasegiso fɔlɔ. Wuli kɛlen bɛ kunnafoni sɛnsɛlaw nɔfɛ Niger jamana kan Ousmane Tundu ka minɛli kɔfɛ kunungo alamisa la police judiciaire ye kunnafoni sɛbɛn enquêteur ɲɛmɔgɔ fɛnɛ minɛ. Togo jamana fanga garadabaga politiki kɛkulu ye jalakili sɛbɛn bila ka taa farafina tilebiyan fanfɛla kiirisoba la yaasa ka dansigi kɛ u ka sariya sunba yɛlɛmali taabolow talenw na président Faure Gnassingbé fɛ. A y'aw bisimila Burkina Faso jamanaw cakɛda min bɛ kunnafoniw ka baaraw kɔlɔsili kɛ n'a bɛ wele ko Conseil supérieur de la communication ye a fɔ sɛbɛn kɔnɔ kunungo ko BBC ani VOA olu ka kunnafoniso fila ninnu ka baaraw lajɔra Burkina Faso jamana kɔnɔna la ni dɔgɔkun fila ɲɔgɔnna ye ka da nin cakɛda ninnu ka fɔli kan sɛbɛn kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko ni kunnafoni diso fila ninnu ye kunnafoni dɔw di baɲumankɛtɔn Human Rights Watch ale ka jateminɛ sɛbɛn dɔw kɔnɔ kumaw kan min ne bɛ Burkina Faso kɛlɛbolow jalaki ne civiliw ka fagaliw ye wa a kunnafoni ninnu a jirala k'a fɔ k'a ma bɛn Burkina marabagaw ma awa o kama kunnafoniso cakɛda ninnu olu ye fila ninnu u ye u ka baaraw lajɔ Burkina Faso jamana kan u y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko nin baɲumankɛ Human Rights Watch ka nin jateminɛ sɛbɛn nin kɔnɔ kuma ninnu diliw u kun man ka kɛ u tɛ kɛ tuguni BBC ani VOA fɛ u ka jamana la kunnafoni fila ninnu fɛnɛ ka fara baɲumankɛtɔn Human Rights Watch kan u y'u ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen tigɛ Burkina Faso jamana kan ka kɛɲɛ ne kunnafoni lasila baɲumankɛ Human Rights ka nin jateminɛ sɛbɛn in kɔnɔ kumaw ye VOA y'a jira k'a fɔ ayiwa ko olu y'a ɲini ka Burkina Faso marabagaw sɔrɔ yaasa ka se ka ɲininkali sɛmɛ u la ko nka u ma kɔsegin jaabi foyi sɔrɔ welekan ninnu na awa ko ka da o kan awa olu kɔni bɛ to u ka baaraw la kunnafoni siraw fɛ Burkina Faso kan i n'a fɔ u bɛ k'a kɛ cogoya minnu na ka kɔrɔ ko wa fana bɛɛ lajɛlen dama ka kan u ka kunnafoni dita ninnu na ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye halisa a yirala k'a fɔ fɛn min ye Nigerkaw fɛ yen nɔ kunnafoni sɛnsɛla Ousmane Tundu ka minɛli kɔfɛ nin ye a dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna ye Sumana Idrissa Mayiga n'ale fana ye kunnafoni sɛbɛn Équateur ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Ɲame welela bɔgɔ jeninen kan kunungo lansarada wagati ninnu na police judiciaire fɛ Alpha Ka VOA Bambara ka laselikɛla a bɛ ɲɛfɔli kɛ an k'a ka kumakanw lamɛn. Kunnafoni carila Air Info Agadez fɔlɔ de fɛ alamisa lansara tɛmɛlen kɔ ko finitigi dɔw nana enquêteur kunnafoni di sɛbɛn soba kɔnɔ ka Sumana Idrissa Mayiga minɛ ka taga ni a ye yɔrɔ sidɔnbali dɔ la bi juma a dɔnna ko police judiciaire kiribulon finitigiw k'olu de ye an baaraɲɔgɔn in minɛ kun jumɛn na ɲɛfɔli ma kɛ o kan fɔlɔ nka min dogolen tɛ o de ye a bɛ ɲini ka dɔgɔkun damadɔ bɔ enquêteur bɛ ka kuma fɛn camanw kan jamana maracogoya la sɔrɔdasiw fɛ min a ɲɛma ka fɔla olu man ɲi k'olu ti bɛn misali la kɔsan in na Koldef ni o cakɛda in sigira sen kan fanga dafiri kɔfɛ CNSP fɛ ko ka jamana nafolo minnu ŋanamu k'olu bɛɛ kani a dunbagaw la o cakɛda in ye pick-up mobili 100 san julukanini ninnu wariw la k'o di sɔrɔdasiw ma sefa wari miliyari damadɔni enquêteur ɲɛma ka fɔla o wari in ma don mobili ninnu na a sira fɛ kunu yɛrɛ in kɔrɔ kunnafoni di sɛbɛn in ko Rusi sɔrɔdasi karamɔgɔ minnu nalen don Niger tile fila in na kalan kama k'olu bi ka antenne dɔw sigi Niger cakɛda caman sanfɛ dugu kɔnɔ
a ye ɲiningali kɛ a ka gafe kɔnɔ ko antɛni ninnu bi ka sigi mun de kama. Jateminɛw caman b'a yira ko Sumana Idrissa Mayiga minɛlen bɛ a ka sɛbɛntaw de kosɔn minnu ti ka tɛmɛ CNSP Jimi sira fɛ. K'a sɔrɔ ni maa min dun bɛ nin kunnafonidila in dɔn, u n'a fɔ ko cɛ in furadaman bi a hakilinan sɛbɛ a ka journal kɔnɔ kabini Mohamed Bazoum walima Mahamadu Isufu ka wagatiw la. A ye minɛko damadɔ yɛrɛ kɛ ka tɛmɛ. Niger caman b'a fɔ ko kunnafonidila kɔrɔbalenw na Sumana Idrissa de tɛ siran fanga ye. O n'a taw ta, kunnafonidilaw sɛgɛlen bɛ nin wagati na jamana kɔnɔ. Samira Sabuka minɛlen ni a bilali kɔfɛ nin y'a kalo damadɔ ye. Usman Tudu ni ale tun ye jamana ɲamakɔrɔ ka kunnafonidila conseiller ye fana minɛlen don a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ. Sumana Idrissa Mayiga ta filɛ kana da o kan. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa an ka an ye wele tun bila an y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daminɛ la k'a fɔ k'an tun ye wele bila Bubu Kabe ma yaasa kana kuma kunnafoni diso fila ninnu ka tigɛli la Burkina Faso jamana kan u ka kunnafoni soba lakɔlɔsiliw olu ka danatigɛliw kan. Awa sisan a yirala k'a fɔ ko Bubu Kabe b'an bolo nɛgɛ kan. Bubu, n'i bɛ yen nɔ ni tulo bɛ n na i bisimila. Ayiwa ka tɛmɛ ne ɲiningali ye an bɔra sisan ka lamɛnli kɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina Faso kunnafoniw ka lakɔlɔsili tɔn bɛrɛbɛrɛli ba ye n'a bɛ wele ko Conseil supérieur de la communication du Burkina Faso. Ayiwa k'olu ye danatigɛli kɛ ka Burkina Faso ka VOA ani BBC n'o ye anglais ka kunnafoni sɛbɛn ye k'olu ka baaraw la ɲɔngiri ne dɔgɔkun fila ɲɔgɔnna ye Burkina jamana kan. E hakilinaw ye mun ye o taabolow kan? E bɛ se ka mun de fɔ ka fara o kan? Voilà, ko fɔlen même a b'a dɔn ne kunna sisan a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ fanga minnu don u b'a wele tubabukan na ko régime d'exception. A fangaw ma kɛr'u ye k'u nana u ma ba de sɔn ye k'u nana u nana kɛra jɛmu fanga kɔnɔna k'u sigi alors u nana ka na olu ka fangaw de dafiri ka da o gɛlɛya ninnu ka sira kɔnɔna na u yɛrɛ sigira fanga la u bɛ ka fanga kɛ cogoya min na tiɲɛ don dɛ u b'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ sariyaw labato nka régime d'exception n'a ka gɛlɛn sariya bɛɛ ka se ka labato o taabolo caman bɛ yen nɔ n'u ye u ɲɛ tugu ka kan u ka baaraw bi gɛlɛya u bolo an ye faamuya sɔrɔ cogoya min na fɛn fɛn sa n'o o man d'u tulo la olu tɛ fɛ k'o mɛn. Ayiwa a bɛ komi an tɛ ka kasi ka Bubu Kabe mɛn an bɛ hakɛto ɲini o la an tɛ ka Bubu Kabe mɛn réseau man ɲi a bɛ ka tigɛ an tɛ ka foyi mɛn a ka kuma la an b'o hakɛto ɲini aw fɛ an bɛ na a weleli kɛ waati wɛrɛ la k'a lajɛ an bɛ se ka a ka nin kumakan ninnu nafama ninnu lase aw ma cogoya min na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoni tɔw ye an bɛ taa Tchad jamana kan ayiwa kunungo alamisa la kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ kan l'Amérique lakana kotigisoba ne a bɛ wele ko Pentagon ale ye a yira k'a fɔ k'u ye danatigɛli kɛ ko ka l'Amérique ka sɔrɔdasi minnu bɛ Tchad jamana kan lakana bolomadɛmɛ na lasegi so. Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kumakanw kan an ka kumakanw lamɛn. Tchad États-Unis jamana finitigi kɛmɛni kɔ minnu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don jadi kɛlɛli kama ka bɔ Sahel kɔnɔ sera u ka jamana kan. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira kunu alamisa Amérique finitigiso Pentagon ye olu ka kuma latɛmɛla Pad Ryder fɛ. A y'a lase k'u ka kulu min sigilen don farafina dɛmɛli kama walasa ka se ka lakana sabati n'o ye Africom ye. U ka kulu fankelen n'o ye Africom ye tun ye u bolominɛw cɛli daminɛ ka bɔ farafina jamana dɔw kan min tun baaraw sigilen don sen kan Amérique jamana finitigiw fɛ farafina kɔnɔna la ni o tun laɲini kɛlen don ka kɔrɔ. Ko nin hakilina minnu talen filɛ nin ye bɛna to senna sanganin kɔnɔ k'a kun de ye ko ka kow fɛsɛfɛsɛ u ka baaraɲɔgɔnya siraw kan lakana fanfɛla la ko min baaraw bɛna kuraya Tchad jamanatigisi kalata kɔfɛ n'o ka kan ka kɛ mɛ kalo tile 6 a ye min fara kan bataki dɔ kɔnɔ min labilala
Chad jamana ka ministriso min sigilen do u ka kɛlɛkɛ labilala Chad jamana ministriw fɛ minnu sigilen do u ka kɛlɛdaga kunna n'a kalanna AFP ka kunnafoni di so la u ka jalatigiba ɲɛmɔgɔ dɔw n'o ye chef d'état major ani ka fara Chad jamana ka sanfɛ kɛlɛbolo o ɲɛmɔgɔ dɔ kan tun ye a lase kabiri avril kalo daminɛ waati k'a fɔ ko Amérique jamana ka finitigi dɔw bena u ka minɛnw cɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ u ye min lakiri k'a fɔ ko bɛnkan gafe min tun kan ka bolonɔbila walasa ka se k'u ka toli kofɔ u ka jamana kan ko gwɛlɛya dɔw bɛ o baara la ni bataki kelen y'a yira k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛ kulu tun y'a ɲini États-Unis jamana ka lakana kuluw fɛ fɔ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ yɔrɔnin kelen n'o ye baki ye u ka sanfɛ kɛlɛkɛ dagayɔrɔ dɔw la i n'a fɔ daji Koseyi yɔrɔ min tun lakodɔnnen do ni Amérique jamana ka kɛlɛkɛ kulu minnu tun talen do degili baaraw kɛ Chad jamana finitigiw kun ka se k'u dɛmɛ u k'u kwada Boko Haram jadi jɛkulumaw kɔgɔ la n'a sira wɛrɛw fɛ Niger jamana kan États-Unis jamana ni Faransi jamana ka kɛlɛcɛ minnu tun yelen do u ka marabolow kɔnɔ walasa ka se ka jadi kɛlɛ finitigi kulu minnu ye fanga dafiri kɛ juillet kalo waati ye jalakilikan dɔw kɛ marsi kalo waati ka kɛɲɛ ni baaraɲɔgɔnya bɛnkan lawaleyali baliya o baara sira dɔw ye u ni États-Unis jamana cɛ u y'a yira o de kɔfɛ ko États-Unis jamana ka finitigi kulu yamaruyalen tɛ bilen ka to u ka jamana kɔnɔ ni kunɲɔgɔn daminɛ in na Washington kɔni ye kumaɲɔgɔnya baara sira dɔw sigi u ni ɲamɛ cɛ min bɛ tali kɛ u ka finitigiw ka baaraw ɲɔngirili kan ka bɔ Niger jamana kɔnɔ a ka ca ni Amérique ka finitigi 1000 ye minnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin jamana in kɔnɔ halisa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Togo jamana kan yirala k'a fɔ Togo fanga gararabaga politiki kuluw ye kiiri laɲini sɛbɛn bila ka taa farafinna tilebiyan fanfɛla kiiriso la yaasa ka dansigi kɛ u ka sariya sunba bayɛlɛmaliw la u ka jamanakuntigi fɛ Mariam Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan tuguni an k'a ka kumakanw lamɛn. bayɛlɛmani min kɛra Togo jamana fɛ walasa ka yɛlɛma don wasabilenw ka baaraw la kɛra sababu ye ka mankanba wuli politikiko nasiraw fɛ ka kɔn u ka wasaden kalata ɲɛ min kan ka kɛ avril kalo tile 29 ɲinan san wasadenw ye nin jalatigɛli gafe in sigi sen kan kabiri marsi kalo waati ka sɔrɔ ka baaraw lajɛ ni lajɛlan ye min kɛra o siɲɛ filanan ye avril kalo waati fanga sinematɔnw kɔni y'a yira k'a fɔ ko wasabilenw kɔni ma gaɲɛ sɔrɔ nin ko in na ka daa kan ko kalatalaw ye yɛlɛma don a baaraw la min bɛ tali kɛ wasadenw ka hakɛ kan jalakili gafe dɔ bilala ka taa u ka sanfɛ kiiritigɛso cour de justice la ani ka fara farafinna tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO kan politiki jɛkulu bɛrɛbɛrɛli tɔn 13 olu de ye u bolonɔ bila nin gafe in na k'a ɲini u ka kiiritigɛso fɛ ko ka jalaki bi jamana fanga kan ka kɛɲɛ n'u ka dangarili hakilinaw waleya ye jamana ka bɛjɛ fanga la ani ka fara jamana fanga yɛrɛ o tɛmɛko ɲuman kan min kɔnɔ gafe kunnafoniw lamɛnna kunu alamisa AFP u ka kunnafoni di sow kan ni jalakili gafe n'a bɛ wele nanzarakan na ko plainte ye a laɲini u ka kiiritigɛso fɛ ani ka fara farafinna tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO kan ko ni sariya sen min bayɛlɛmana ka sigi sen kan u ka jamana ka wasabilenw fɛ ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔnkiri u y'a yira k'a hakilina baara minnu sigira walasa ka se ka yɛlɛma don a gafe la kɛra ka sɔrɔ ɲiningali ma tɛnku jamanadenw na ka fara politiki jɛkulu tɔnw kan fɔɔ ka taa se fanga sɛnɛmatɔnw ma wa ko min kɛra i n'a fɔ sariya sɔsɔ dɔ Togo jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye u cɛda nin ko in na k'a fɔ ko fanga sɛnɛmatɔnw b'a fɛ ka wulikajɔ nisɔngoya girinkajɔ hakilina minnu ta ka kɛ ni sariya yɛlɛmali ye tɛna se ka bɔ a ma CEDEAO ka kiiriko kumalasela ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ye ni kunnafoni ninnu sɛbɛntiya min bilala ka taa u ka kiiritigɛso ma halisa an bɛ kunnafoni kɔnɔ an bɛ na l'Amérique jamana kan yan nɔ a ka taama filanan senfɛ ɲinan san kɔnɔna la Chine jamana kan l'Amérique kɔkanko kotigi Anthony Blinken ye wele bila alamisadon na k'a fɔ ko a bɛna bɛnbali alamisadon na ko k'a fɔ bɛnbaliya min bɛ l'Amérique jamana ani Chine ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɛnabɔli ni hakilimaya ye ka kan ka kɛ Blinken ye a yira k'a d'a kan a y'a fɔ k'a d'a kan fɛnɛ k'a fɔ ko a jagoyalen de don ka kɛɲɛ ni sɔrɔ ka ɲɛ sɔrɔ bɛnbaliya in na ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka da jamanadenw ka labonyaliw kan ko hali ka da duniya yɛrɛ fɛnɛ u taw kama a selen arabadon na Chine Blinken y'a a ka taama kun fɔlɔ Shanghai k'a sɔrɔ ka taa alamisadon na Pekin ani yɔrɔ min na ani Chine marabagakɛla belebeleba dɔw ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya ayiwa ɲɔgɔn ɲɛ nin kɔni bolodalen ɲɔgɔn ɲɛ kɔni ma boloda u ka fɔla u ka kunnafonisow fɛ ani Chine jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛla la sisan an bɛ taa Rusi jamana la yirala k'a fɔ fɛn min ye Vladimir Putin ye ale ye laseli kɛ k'a fɔ
ka a kɛlen bɛ ka taama dɔ boloda min bɛna taa n'a ye Chine jamana kan mɛ kalo nata ninnu na ayiwa a y'a yira k'a fɔ nin kunnafoni ninnu laseli ninnu kɛra tɔnsigiba dɔ kɛnɛ de kan ayiwa a ko a ka taama nin a bɛna nata a kɛ Chine jamana kan ko sabula olu bolo n'olu ye Rusi jamana ye olu yɛrɛ bolo ayiwa Chinois jamana o ye u ka sɔrɔw ani u ka ko caman olu de sigilen bɛ Chinois jamana kan o ye hakilisigi de di olu ma Moscou yɛrɛ bolo Pékin ye sɔrɔ lasagoli ba siraw de ye kabini waati min na nazarala ye ɲangilibaw bila Rusi jamana kan ka da u ka fitinɛw bilali la fɛn min ye Ukraine jamana kan ye Poutine ka nin laseli nin kɛra waati la l'Amérique kɔkan ko Anthony Blinken kotigi bɛ taama la waati min na Pékin kaw fɛ yen nɔ ne ka taa gɛlɛya min bɛ l'Amérique jamana ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ka taa kuma kɛ o kan yaasa k'o tension jigi ayiwa sisan an bɛna an tulo kɛrɛmu bɔ k'a fɔ aw ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan kɔnɔna la ka lamɛn ka bɔ studio 23nan kɔnɔna la awa mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔrɔ jɛmukan in na a b'an sɔrɔ nin waati in na directement na awa an ka pagew kan bɔlɔlɔ siraw fɛ YouTube, Facebook ani Instagram aw kana taa an bɛ segin ka na sisan kɔfɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. Sisan ayiwa an bɛ segin ka na an ka studio 23nan kɔnɔna la an bɛna tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Campbell Gimbayara ale de b'an bolo ale de bɛ ka an ye wele bila a ma yaasa an kana kuma fɛn min ye AES n'o ye nin Sahel jamana saba olu ka tɔnkulu sigilen ye u ka baara cogoyaw mara kɛcogoyaw kan a kɔnɔ ani sɔrɔ nasiraw kan a kɔnɔ Campbell ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye a sigilen bɛ Paris a b'an bolo nɛgɛ kan Campbell ni tulo bɛ n na i bisimila. N bɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. M'aw fo a ka weleli la. An ka foli bɛ i ye Campbell ayiwa i y'an ka wele lamɛn a diyara an ye an ka ɲininkali fɔlɔ o bɛna kɛ fɛn min ye AES jɛkulu in ye ne u farala ɲɔgɔn kan sisan ni jamana saba ninnu fɛ n'o ye Mali ani Burkina Faso ani Niger ye jamana saba ninnu bɛɛ n'u maralen don ne ye sɔrɔdasi fangaw ye a jamana saba bɛɛ ka mara a sɔrɔla coup d'état kɔnɔna la awa u ko k'u bɛna bolo di ɲɔgɔn ma ko ka sɔrɔ nasiraw olu yakubaya ka hali waliyɛlɛmali ko olu bɛɛ cogoyaw bɛ u bolo nka kɔlɔsi ye min yira an na k'a fɔ a maraw kɛcogoya a jamana saba ninnu fɛ a koɲa bɛ ka gɛlɛya dɔɔni mɔgɔ caman bolo yɛrɛ ka kɛɲɛ ni sariya hakɛ dɔw siraw dɔw ye ani fɛn wɛrɛw ye e bɛ se ka mun de fɔ an ye o kan. I bɛ se ka fɔ la i ka kɔrɔfɔ in kɔnɔ AES jamana saba in u ka fangadaraki fanga tɛmɛbolo sira kan tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya caman bɛ ka yala politiki sira fɛ ka sababu kɛ u b'a fɛ ka yɛlɛma de don o fanga nasɔrɔ la jamana maracogo min y'u ka sɔrɔ ye kɔrɔlen i n'a fɔ olu ka jateminɛ na tɔn minnu tun bɛ politiki sira kan kunnafoni bɛ di ka kɔrɔ cogo minnu na olu bolo tɛ sira ɲumanw ye n'u ye farajɛla kunnafonidiso ɲɔngiri u tila ɲɔngirili nana se fo ka se kunnafonidiso minnu yɛrɛ sigilen bɛ o jamana ninnu kɔnɔ k'u kana politiki mɔgɔw ka waliyaw fana ta k'o yira o ye dangarilen de ye kunnafoni dicogo la jamanaw tɛ kelen jamanaw nacogo. Awa a bɛ komi an ye Campbell perdu Campbell fana tununna na an bɛ hakɛto ɲini an lamɛnbagaw fɛ ka kɛɲɛ ni sabula nin ye bɔlɔlɔ sira ko de ye réseau ko de don waati dɔw la a ka gɛlɛn a ma nɔgɔn an bolo maa si tɛ se k'a contrôler ayiwa an ka techniciens olu bɛ ka baara kɛ halisa cogoya min na
an bɛ se ka an ka invité in sɔrɔ ka ɲininkali tɔgɔ sɛmɛ a la. Ayiwa sisan an bɛna taga an ka bi ye juma ye VOA Banbara kɛnɛ kan juma o juma musow ka kɛnɛ bɛ sigi an ka bi kɛnɛ kan an ye Umu Sangare de bisimila. Umu Sangare ale ye Mali artiste ba ye a tɛ ko fɔ mɔgɔ ye bilen. Awa an ye masala kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ baro in an kun delila k'a latɛmɛ ka kɔrɔ an ka jɛ an k'a lamɛn. An bɛ se ka kuma i ka mun de bolodalen don aw bolo artistes quoi de manière générale aw ka se ka aw jeniyɔrɔ fin yaasa kɛlɛ nin bɛ se ka ban cogoya min na yala aw y'o siraw bɔ wa? Artistes bɛ baara la mɛnna ni kɛlɛ wulila tan anw bɛ se baara min na o ye ka les cœurs adoucir les cœurs c'est-à-dire ka dusukun bɛɛ essayer ka bɛɛ lamagaya ni dɔnkili ye ni kumakan duman ni ani bɛn fɔli ye ani ɲɔgɔn cɛ anw tɛ sɛgɛn o la an b'o la de an tɛ sɛgɛn o la parce que n'an y'an ka jamana in tiɲɛ an bɛ tɔw ta ɲuman ye wa an tɛ se ka k'o yɔrɔ jamana den dɔ ye abada ni maliyɛn bɛɛ y'o faamu bɛɛ ka kan k'a dɔn ko rôle bɛ bɛɛ bolo Mali in dilanni na i bɛ se k'i ka maliden kelen kelen bɛɛ kan ka rôle dɔ kɛ jamana in bɛ ɲɛ cogo min a ma fɔ ko bɛɛ ka taa politique la ne yɛrɛ min filɛ ne tɛ politique kɛ ne tɛ politique fɛ parce que ne pour moi politique tiɲɛ tɛ quoi donc o ye mɔgɔ bɛɛ n'i kɛcogo ye mais n ka malidenya n bɛ se ka rôle fɛn fɛn kɛ min bɛ n ka jamana in bɛ taa ɲɛ sira o sira kan Umu Sangare pɛrɛlen don ka taa o sira kan wa ni ɲɔgɔn miliyɔn kelen an bɛ combat la fɛn min ka di Mali ye o de ka d'an ye min bɛ Mali bɔ nɔgɔ la an pɛrɛlen don o kama su ani tile n'o ye ka dɔnkili créer ka tila ka bɛn fɔ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an k'a dɔn k'anw de ye fa ni ba ye an tɛ taa ka ɲɔgɔn to hali n'a ye fɛn fɛn an tɛ se ka taa ɲɔgɔn maliyɛn i tɛna kɛ ivoirien ye f'i ka sa maliyɛn i tɛ kɛ diɲɛ wɛrɛ mɔgɔ si i tɛ kɛ français i tɛ kɛ américain ye an kɔni bɛ na yan mais yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ banba ye an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka jamana in dilan anw de ta don ni bɛɛ ko min kɛra an na k'i t'o bila ne yɛrɛ premier de tun bɛ Mali bila min kɛra ne la Mali la ni bɛɛ ko min kɛra i la ko i t'i ta bila ne tun bɛ Mali haram parce que humiliation min dara ne ka Mali la donc ne y'o ye k'a bila ka yafa bɛɛ ma ne b'a fɛ maliyɛn den bɛɛ dɔ kɛra bɛɛ la fɛn fɛn kɛra i la jamana kɔnɔ yafa an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka taga ni ɲɔgɔn ye an ka ŋaniyaw kɛ kelen ye an ka yafa yɛrɛ de Mali yɛrɛ de kosɔn maliyɛn den bɛɛ ka yafa Mali yɛrɛ de kosɔn e ma ye sini koko tɛ pɛrɛn ye ayi i tɛ koko pɛrɛn ne ye sini dɛ a finna k'a jɛ ka bɛɛ dabari banna don cogo tɛ sini ne b'a fɛ an ka kɛ ten de mɔgɔ kana se ka don an cɛ i bɛ mun de fɔ musow ye Mali la i bɛ mun de fɔ diɲɛ musow ye i bɛ mun de fɔ i ka fanw ye musow ne baw anw ka rôle ba bɛ jamana nin wulili la ni bɛɛ kumana i den fɛ k'i den nasigi so kɔnɔ maliyɛn den b'a masa kumakan mɛn ni bɛɛ y'i den na don so kɔnɔ k'a lasigi k'a fɔ jamana bɛ niveau min na jamana mago bɛ aw de la aw ye sini ɲɛsigi ye aw bɛ fɛn fɛn na an ka ko bɛ bila bɛɛ ka wuli an ka ɲɛsin Mali ma an ko k'an ka baser bani anw musow an bɛɛ ka kuma an wolodenw fɛ anw ka rôle ba de bɛ bɛn na awɔ Mali musow aw ka rôle ba de bɛ bɛn na bɛɛ ka kuma i den fɛ so kɔnɔ bɛɛ k'a f'i den ye ko ni e kelen tɛ jamana in tɛ taa ɲɛ donc ni den bɛɛ kelen kelen y'o bila a kunna ni ne tɛ Mali tɛ taa ɲɛ ni ne tɛ Mali tɛ bɔ nɔgɔ la an b'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ fosi ni Ala ka diɲɛ ye e n dalen bɛ Mali musow la kosɛbɛ n dalen b'u la n bɛ compter u kan parce que u ye sɛgɛn min kɛ foyi tɛna an ka sɛgɛn nin ban n'an ka jamana ma bɔ nɔgɔ la ayiwa sisan technicien y'a fɔ ko Cambel seginna ka na nɛgɛ kan an b'a makɔnɔ Cambel i bisimila an bɛ baro continuer ni Cambel ye awa i tun bɛ kan ka an tun bɛ ɲininkali la i tun bɛ ka kuma fɛn min ye AES kan
awa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye ayiwa u ye a jira k'a fɔ e ko kunnafoni ko dan bɛ kan ka kari kunnafonidilaw la u ko jamana marabaga ninnu ko kunnafonidilaw ka kunnafoni bɛ dila cogoya min na k'a bɛ se ka dankari kɛ lakana ani basigi ni bɛnw ni bolow la e bɛ se ka mun de fɔ o kan o ye sariya ka filɛlan ye olu ka yeta kan nka tiɲɛ yɛrɛ la kunnafoni kɔni ne ka faamuyala cogo ani n ka fɛla ye min ye kunnafoni fana kɛnɛ kan ni nkalon dari la ni ko nkalon de dari la o bɛ se ka jɛya kunnafoni di sira de fɛ o bɛ jɛya kunnafoni di sira fɛ cogo min na f'i ka sɔrɔ i ka jaabi kɛ n'i ma sɔrɔ ka jaabi kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ ayiwa Campbell an bɛ hakɛto ɲini i fɛ baro ni an bɛna continuer don nataw la an bɛ foli k'i ye wɛrɛ an bɛ wele bila i ma awa parce que an kuruna an ka waati kɔnɔna na awa sisan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ an k'o lamɛn Cheikh Thiérou bolo a bɛ kuma sanfɛ celu kan bi sanfɛ celu Basketball Africa League tako naani na hukumu kɔnɔna na Conference di Nil n'a bɛ ka ti Caire Egypte jamana kan ni cɛbɔ naani b'a kɛnɛ kɔnɔna na Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi jamana kan ani Al Ali Sporting Club ka bɔ Egypte ka fara City Olaire ka bɔ Uganda ka fara Bangui Sporting Club ka n'olu bɔra Centrafrique an bɛ wagati min na komi sisan avril kalo tile 24 Bangui Sporting Club olu ye sebaya sɔrɔ Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi kuru 96 ani kuru 93 o kɔfɛ fana City Olaire minnu ka ɲɔgɔndan 2-3 bɛɛ tɛmɛnen na u ma sebaya sɔrɔ olu ye sebaya sɔrɔ Al Ali Sporting Club ka bɔ Egypte jamana kan kuru 82 ani kuru 81 ka sebaya d'olu ma o kɔfɛ kɔkura ye tuguni Bangui Sporting Club ka bɔ Centrafrique ale ni City Olaire ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ Uganda sebaya kɛra Bangui Sporting Club ta ye kuru 64 ani kuru 61 bi an bɛna Al Ali Sporting Club ani Al Ali Sporting Club 2 ka bɔ Egypte ani Libi bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi o ɲɔgɔnye kɔfɛ Al Ali Sporting Club ni City Olaire fana na ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka fara Al Ali Sporting Club Bangui kan o bɛna Conference de Nil Egypte jamana ka dinanta kun cɛ ni mɔgɔ 2 bɛna bɔ o la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wagati na mun bɛ sebaya la bɛɛ ɲɛma o ye Al Ali Sporting Club ye ka bɔ Egypte n'olu ye sebaya sɔrɔ siɲɛ 3 ani ka perdi siɲɛ 1 n'o bɔra yen nɔ kuru 2nan bɛ mɔgɔ min bolo Al Ali Sporting Club de ye ka bɔ Libi n'u ye sebaya sɔrɔ siɲɛ 2 ani ka dɛsɛ siɲɛ 2 ka sɔrɔ ka sabanan fara o kan n'o ye Bangui Sporting Club ye ka bɔ Centrafrique n'olu fana b'o kelen na ni sebaya 2 b'u bolo ani sentanya 2 ka fara City Olaire kan minnu kɔni n'olu sera ka sebaya 1 dɔrɔn de sɔrɔ nin kuruna in kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ninnu cɛla ko mɔgɔ 2 de bɛna sebaya sɔrɔ mɔgɔ sabanan ta bɛna kɛ jateminɛw fɛ ni yɛlɛma donna sebaya sɔrɔ ni sentanya sɔrɔ la nin hukumu kɔnɔna na ka Basketball Africa League Conference Nil kun cɛ mun ni Conference Sahara bɛna taa fara o kɔfɛ kan ka sɔrɔ k'a laban ni playoff ye Rwanda Kigali mara kɔnɔna na VOA News Cheikh Thiérou ayiwa ni bɛna dansigi kɛ an ka dɔgɔkun yɛrɛ Malikura kunnafoniw na ka foli ani tanuni lase an ka lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni jɛmukan min filɛ nin ye a bɛ se k'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka bɔlɔlɔfɛn min an ka bɔlɔlɔsiraba ye n'o ye www.voabambara.com a bɛ sɔrɔ an ka pagew fana kan réseaux sociaux kan Facebook Instagram ani YouTube kan awa k'an bɛ d'aw ye ala ka dɔgɔkun laban waati ja an bɛ bɔ ni farafina sanfɛ celu ka ɲɔgɔndan kɛnɛ min sigilen bɛ Egyptekaw fɛ yen nɔ o kibaruyaw ye n'o kunnafoniw ye n'a bɛ ka di Cheikh Thiérou fɛ toujours a k'an bɛ dɔgɔkun wɛrɛ bi an nisɔngari kojugu ni kulon ye Special Olympics nin waleya in bɛ bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan tilenya kɔnɔna na ani ka an bɛɛ bɛ sanfɛ celu fɛ kosɛbɛ ni denmisɛnnin ninnu bɛ mɔgɔ miiriya janya u ka ɲi kosɛbɛ And it's not really about the game, it's about
ayi ntolantan dɔrɔn tɛ wa nin bɛ kulon de kofɔ ani ka wagati dumanw kɛ ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kɔnɔna la